ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار لازم لازم سراي من أكرفه ولازم سراي صلاة الفاتحة عليه الدنيا دوني من دو كراكا صلي دو كصلي كراكا بيسكاكا ما وابي ولوفلا olu ka soli ba bi wolo flange san wa bi wolo flange o soli bo fara nyonga soli wero la o be solatul fatih shekelima misakaka ay tulay ko balma kan gandema ngame ala dono ma arifu ngande kalamba ni ala dona tekili suna wafa sultan akala ne do katemega wafa sultan musodo do abe internet ka kosobe abe qur'ane do abe hadisa don kalana mena islamia sore nyana nimi chugo de be boss lamela akala ne do katemeka ya fama wala ngande kalamba ma ngambe kudombaw ani ala dombaw ani kudombaw mi kuma fe salatul fatih ashen kele mami soli wereta ma wabi ulovla olu ka soli babi ulovla ngesan wabi ulovla kono salatul fatih ashen kele salatul fatih de soli Allah subhanahu wa ta'ala ye adi Muhammad al-Bikri ya fama ayirala la sikuna ayirala la sikuna o kofe anana soli ni anoro lama noro ko ene bi kabako ya wallahi parce que chebe ni vok mamina o do tiere la noro foiti fika gwandugo nege goshi nyonata ko bla kormugula kalloko jala mene wallahi noro foyi kunde wala nego ke sebeni kele noro la o don klima tiere la hakli chaman sega da ola abena fo kira muhammadu kilila ni afo sahaba we ko mogo be se ka pan sabe ite yiri sabe de ibe sani duguche ibe se ka bo maka fo madina ibe sani duguche fen do sabe kata a fen se ite duguma olukundi dawla sidala parce que oluga yile nga fa telema ko nyome be an ne ka kuru sugolo bi kata ya fa moi otumana fen do ko me foloma kundi dala me bi on darala o mana salatul fatih bi na wati mina fo aga fam folo Sheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu alaka jama chantani mi walju dajiru babulu wallahi ya fam me shatani ni mo chama ni nga na farati ya doro lu singa salatul fatih de tate chantani tate salatul fatih mafo chantani do walte de ne be chantani fe gatemega ne dama la gatemega wallahi nzo ma ka temeka ya famwa eta dabara de neta dusugun ani bara aha ngande tama aha ti ane ni na cha na ikisi gote chantani re mo fo heta abaga fo chugo na chantani ma foti sino mina do tijaniya de kono sisa ani tijaniya valeur be chugo mina ani soli nyere valeur be chugo mina faka do soli valeur ni tijaniya valeur tekili bal soli valeur be tijaniya valeur to jidi kata ori kama chantani soli valeur dikiri di do ako aleka kalande nga soli inda ngale rata de mi chantani tay wa allahumma salli wa sallim ala aynir rahmatir rabbaniyati والياقوتة المتحائكة هائطة بمركز الفهوم والمعاني ونور الأكوان المتكونة الدم صاحب الحق ربان البرك لست بمزون الأرباح المالئة لكل متعريد من البحور والأوان ونور كلام الذي مالئة بكونك حائطة بأمكنة المكان اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها رؤوس الحقائق أين المعارف أقوام صراطك التام الأسكام اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق كنز الأعظم فائدتك منك إليك إحاطة نور متلسامي صلى الله عليه وآله صلاة تعرفون بأيها ودي سيومتان تاي ni yake koroba ko ka do motere ma fe kono ala dana ba ni temena shentan flaka billahi abul ma fe bi cien billahi abti ni shontan tadi mais salatul fatih shontan tay shontani re salatul fatih valeur di ka troga tuwala oni lay awit lega salatul fatih bakilenge kemeke sogoma kemeke wulafe kalo kono abtabe wa horoma sa kono abtabe wa bi wulo flama mais otesa ngwande menen njate fu nunga chama ko tewu keli ani danaya odi kudu keli ni danaya odi kudu chama kote
wallahi billahi ala kira ko sallallahu alaihi wasallam man qala la ilaha illa allah dakhala aljanna ni mo ko min ko machiti fona kira ala iduna aljanna mais do ko batan fo mais o batan fo ba doma buya ka kalande Muhammad uldi shakana ala kana koloshi aka kalande dok me no ama de nga fa salo ama salo nasinya mais la ilaha fo dato we mais katla kata ala kira mode ka murudi go no tana doko la ilaha bo ne ka ngata kono wallahi suno la ilaha be mo kono haramu te songa hali kafiri fa ka murudu akono ka soro kafiri mana ko mi fa funi yere yini sirafe la ilaha be mo kono mo ma bis kalimatu shahada fo la ilaha illa allah te songo fa kuma te ala kira mode ma ba doko la ilaha ba ne ga na ba kono tekli o ne go ni mu ya se wa bi ulo blange ko o haram yara ka mama oti cheyo yakinan ni dana hay ma amina ami salatul fati ibo salatul fati abi senge banka bo adama dela maf ala ne flekui waso tede ne bi da kamiri wallahi ibo ne bi ka fando fie don do le bina lakale femi ndo ko wari ne masira wari nye kodi ai wa femi ndo ko wari ibo ni nyamana na ya ne baso ubina kuma fo ha parce que mba shure la folo ko na foro ivo dro ni atule foro dro ko alaka mamadou be ya ni atule foro dro ko ivo be ya parce que nganu muke ya fama ivo be ya alaka mamadou be ya mais mina feno de fie parce que don do la bina fo ni ma bi nyini ngane la dro hali yeni kan dogonu ndo dro fo ko atule ni ko mamadou ni ivo ya fama mais mina feno de fie wari adama di kana presse ko jugu de mina sara jugu che sono fem ndo ko wari de na folo abine soro ya mba che ka di mo ma billahi fo mo ba ki bi soro ko me affaire dola wal mako yoro ni kamana maliya kamana ganina fevla ni mori wa ko woklo ni bibulo ni taw mori wa ki dro wa affaire kera wallahi odo woklo ni woklo mu o ka donga ngakula o nere ta done ni bi jigida woklo kamuna wok era ko woklo ni ni do ayatullah o le kele wa woklo ni ayatullah o le kele ego woklo ni o ni ayatullah ko alaka kabako ne kabako de wa waritewa ala yoro mangal wadu bu kabako shamar bamba hafizallah rahimahullah allah anga karamo ba ojugu kamana ga ibina ya ifu ala ka mbesa wama memina salatul fati dima mbale make atay ka kede retede ikere fe mo ala bi ka yiri bolo nema suluma retede ikere fe mo na fri ikere fe mo ka du ko tawla bli du menonu ika dubi dambo kodi herewa nene fo sa da baba ya ngumor no me kuma gateme me mi laso me doron ndi anga ta Senegal ango tuy anga seru suma madan haidara ega haidara ga du kerefe mo ka here la jama wul du ngono de ni haidara de kilendo wal mana kerefe mo de du nene ya fiyengi kerefe mo bi here soro laga to bi na sigisa wul ba soro chugudi wul yake ya ni e ka here dane kilima ma bara fu ike wallahi udu mo here dana kilima ama fu ike nyama ngo nyaro karamo ko ti nyaro karamo sherifu do alaka hinana ako wallahi lahara jodo ako ni ma kilendo ni aljina la ku pour godoladi inuma ni kini ko fe nyefe jama kuluka chede ga do etola wallahi ako de bara nyota kilendo ni aljina ako pour godoladi o mana nabi salatul fatihi de dima salatul fatihi e daileldi wallahi wudu an ma na chugo de ka wa biya tete na chugo inve ngo bado ko cendo o me o balo tala o ni balo te fenya parce que sontani ale kleni Muhammad ibn Abdul Wahhab tlibena wahabiya ko nyam go ba o tli ani Sheikh Mortiani tlibena ya fam o ale me dugumina o Saudiya jamana yi Najid o ngen Najid je to kire ga je tla Najid bena Saudiya ma mo abke mo ko ko Muhammad ibn Abdul Wahhab me makandi ça jamais makanga tede Muhammad ibn Abdul Wahhab te makanga yete fu mo ko kan yoro fam parce que mo go nyene na fro Saudiya dro ko Saudiya e makandi ko fro galoy Saudiya be na fo ni ko malla sta ko segu mal dande segu yewa o mana makambe Saudiya jamana de kono Madina be Saudiya jamana de kono me akorata ko mo bo fa fe ko be makanga wol mo be Madina kay la ona Muhammad ibn Abdul Wahhab ale klini Sheikh Ahmad Tidiane utlibena mais chamotan Muhammad ibn Abdul Wahhab bina mamina asro tirku fanga de bugulu tirku abika filmu le ko Arthur Gol ani Ousmane ya fama utlini nunde klibena
nun tirigu fanga de kumen numbulu wa Muhammad ibn Abdul Wahhab ani Abdul Saud wulu farala nyonga ka se anglais ni américain ma u ye turki nun kɛlɛ ka turki nun gɛn ka bɔ yen ka saudiya dugukolo minɛ k'a d'u ma Muhammad ibn Abdul Wahhab olu ye ala seko ye olu ye dɔn ça fait diinɛ kiti ɲininkali bɛ k'u la Saudi bɔnnaw olu ye masakɛw ye i y'a faamu u y'u ka masaya dilan nin kan hali sini u ka masaya b'o kan ye bon o y'a sɔrɔ turki ninnu u mɔrɔlamaw de don nka u bɛ dan sago i y'a faamu mais u kɔni alakira bɔnnaw o juguya ba t'u la komi wahabiyaw ta cogoya i y'a faamu wa dɔ bɛna fɔ ne ye wahabiya ye de ko don n ko wahabiyaw de i y'a faamu wa o la sisan mun nana kɛ turki ninnu olu taara ka bɔ yen Wahabu nana sisan Abdul Wahhab ana ka mɔgɔ Muhammad ibn Abdul Wahhab n'a ka mɔgɔw nana sisan u nana jamana ta livre kɔrɔ fɛn o fɛn bɛ yen u y'a bɛɛ interdit u ka jamana kɔnɔ fo n'a bɔra ni karamɔgɔba in mana idée min di o n'a ka kalandenw mana min di o de bɛ kalan ye i y'a faamu wa u bɛna waati min na Dalailul Khairati o bɛ kalan maka u y'o interdit ka bɔ yen i y'a faamu wa o la ça fait e mago bɛ sufiya dɔnni fɛn o fɛn na yelimulo hakika fɛn fɛn na o y'o bɛɛ interdit ka bɔ yen sɔli qualité o qualité o y'o bɛɛ interdit fo sɔli kelen salatul ibrahima i b'a fɔ dɔrɔn alhamdulillah wa alu ka salatul ibrahima ni sufiw ta tɛ kelen olu b'a fɔ bonya t'u ta kɔnɔ allahumma salli ala muhammad wa ala muhammad kama sallaita ala ibrahima wa ala ibrahima wa barik ala muhammad wa ala muhammad sufiw ta allahumma salli ala sayidina muhammad wa ala ali sayidina muhammad i y'a faamu wa biyaw ti ala kira bonya bila dɛ b'a fɔ ala nɛma kɛ Muhammadu kan Muhammadu e bɛ sin ka se Muhammadu ma ka Muhammadu fɔ i da la ten sufiw tɛ sɔn o ma o sufiw b'a fɔ ala nɛma ka anw ka kuntigi Muhammadu kan u tɛ kelen ye o o de la salatul fatila yan ta seyidi la kɔnɔ n bɛna n'i ye o mana Abdul Wahhab ka côté kɛra yen fɛlɛ ye Cheikh Ahmad Tijani o y'a sɔrɔ tirikiw fana ye Algérie minɛ i y'a faamu Algérie b'u bolo Cheikh Ahmad Tijani ka kalan nana kɛ a si san 7 a ye kuranɛ durusi Cheikh Ahmad Tijani a si san 7 a ye kuranɛ durusilen kɔfɛ fa y'a minɛ o karamɔgɔ la ka na a nana di karamɔgɔ wɛrɛ ma Cheikh Ahmad Tijani ye kalan kɛ ten karamɔgɔw bolo kelen kelen ka taa fo karamɔgɔ caman a nana to ten a ka ɲɛnamaya kɔnɔ fo ka n'a kɛ karamɔgɔba ye a fana donna taabolo caman na i y'a faamu a ye donna tɔrika caman na o tuma na o tɔrikaw kɔnɔna na fo Ala subahana wa taala nana alakira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam k'a bange a ye nin ka k'u ye dɛ u bɛna yɔrɔninw tigɛ sini a ye ne lamɛn wahabiyaw Cheikh Ahmad Tijani ye alakira ye a y'a ye nka yeli cogoya jumɛn kuma de bɛna ye Cheikh Ahmad Tijani ye alakira ye bilahi o y'a sɔrɔ Cheikh Ahmad Tijani tɛ sunɔgɔ la Cheikh Ahmad Tijani ye alakira ye wallahi Cheikh Ahmad Tijani tɛ sunɔgɔ la a y'a ye k'a to a ɲɛna mɛ a bonyana wahabiya kɛ hakili ma walima a ma bonya ma mɛ n t'a fɛ mɔgɔ dɔ bɛ Australie nin lɛri la Mariam Kouassi ne ba walima Dumuya bɛ Amérique nin waati la a n'a ka kantemuso walima nin waati la Faransi Muhamadu Jabakati bɛ yen a n'a ka kantemuso u bɛ yen sisan u b'a fɔ sisan k'u sigi bɛ ka ayatolayi lajɛ mɛ u tɛ sunɔgɔ la u ɲɛ bɛ nin na mɛ n'u ka telefɔni ci u tɛ ne ye mɛ ne yɛrɛ de bɛ yen ne yɛrɛ de bɛ ka kuma u fɛ o yɔrɔ in na yen n'an y'a bila live la sa a bɛ kuma min na an ni ɲɔgɔn cɛ mɛ yanni Faransi ka jan dɛ mɛ kafiri de sera ka bɔgɔ ni siman ni manakolo ni nɛgɛkolo fara ɲɔgɔn kan ka ne sama ka ne bɔya ka ne bila Faransi ne ni dɔ ka kuma kafiri sera k'o kɛ mɛ ala jɔn ko ala ye ala kira yira ale la anw ko non k'o tɛ tiɲɛ ye ko ala kira sara k'a sɔrɔ kuranɛ ko ale ka mɔgɔ minnu sara ale ala ka sira kan ko an kana fɔ olu ma su bali k'olu ɲɛnama don ale ala yɔrɔ ale ala bɛ k'u garisɛgɛ u ma ala dɔn u ma dɔn n ko arifuya dɔn t'u la a kalan dɔn de bɛ yen a ye na arifuya dɔn tɛ yen Cheikh Ahmad Tijani ye kira ye Cheikh Ahmad Tijani tɛ sunɔgɔ la mais e bɛna a yeli min yira sisan i n'a fɔ an ka mɔgɔ dɔw b'a fɔ bon a n'a farikolo kɛ e de ɲɛ tɛ ne farikolo la est ce que ni appel dɔ b'a fɔ k'i tulo bɛ ne kumakan la kɛ mais e ɲɛ tɛ ne farikolo de la a tula ka fin sidi jɛma b'a la i ɲɛ b'o bɛɛ la wa ne yɛrɛ ne de bɛ kuma na an bɛ appel live kɛ an bɛ se ka kuma mais kafiri sera ka ne bɔya ka ne kuma Faransi ala jɔn ko ala ye ala kira kuma ale fɛ ko k'o tɛ se ka kɛ o ye kamanagan o ka nin kamanagan
o la salatul fati tigi ko ako salatul fati sɛbɛnna nɔrɔ la ale y'a ye u ko wallahi ko tiɲɛ tɛ parce que o don tile ma sɛbɛn tɛ ka foyi la daba kɔ mais bi an ka pharmaciens n'an ka pharmacopies a sɛbɛnninw filɛ nin o don tile ma ni ampoule ninnu ni lumière filɛ nin u ti ni si dɔn ampoule tɛ yen o don tile ma ampoule tɛ yen o mana n'i ko k'i ye fɛn dɔ ye nɔrɔ la olu caman hakili tun t'o faamu mais bi anw kan ka da la o salatul fati nɔrɔlama dira o ma i y'a faamu a fana y'a ka baara k'a la ale de ta ye salatul fati parce que a dɔnna ale de mais i n'a fɔ maanabɔlaw bɛ min fɔ a ye k'a fɔra ko baara k'a la k'i ta tɛ k'a tigi bɛna he o tɛ tiɲɛ ye koyi ayi wallahi billahi tiɲɛ tɛ billahi u bɛ nin min fɔ ye o tɛ tiɲɛ ye i y'a faamu ko a fɔra a ye k'a dira a ma ko a ka baara k'a la jumɛn de bɛ yen i y'a faamu k'a ka baara k'a la ko mais k'a ta tɛ k'a tigi bɛ kɔfɛ kuma fɔ a ye olu ye lakamu de caman tɛ n'o fɔ maa si ye ko ale de ye salatul fati tigi ye a ko ne ka kalandenw bɛ salatul fati de fɛ n bɛ fɛ a k'a ta o y'a ta wa caman tɛ ne yɛrɛ y'a ta a ye baara k'a la fɛn tigi ye fɛn daminɛ baa de ye min y'a sinsin a tigɛra de ya maquillage wa aya ko ka o da de bɛ e de la yen n'o tɛ olu b'o bila ka na cogo di a bo yen Nana Baba Djibo ale de b'a bila ka na mais o bɛ se ka kɛ live la cogo di e de donna o kɔnɔna na ale b'a bila kabini fɔlɔ a bɛ ka fɛn bila ka na mais Zena ta o yɛrɛ de y'a to k'a sigi ne ka fɛn kunna a y'i bolo filila n'o don a tigɛ k'a lance ayisa t'ale sisan k'a bɛ Mamadu la tigɛ ka segin a kan a bɛ Mamadu de la an cɛ internet o fɛn de don wa yɔrɔnin dɔ de bɛ yen ale bɛ to ka ne ka video régler n'a ye ne ko n k'a fɛn a fa ka demande kɛ k'a ta kɛ ne b'o de fɔ n'a de bɛ k'a bila ka na a bɛ k'e de la o ne tɛ o e k'a tigɛ dɔrɔn i ka segin a kan ale bɛ se ka o bila ne ka live kunna cogo di e donna ne ka fɛn caméra snap de kɔnɔ o de la a bɛ taa ne kunna dɔw yɛrɛ ko cadeau don k'a bɛ ka envoyer ma c'est cadeau mais a bɛ ne kunna cogo di a bɛ ka fɛn kunna kɛ ne b'o de fɛ n jɔ sisan n bɛ don yan sisan aw ka ŋɔnɔ bani mɔgɔ yɛrɛ b'a dɔn ko oui ko c'est cadeau oui c'est comme ça on fait n'a fɛnɛ ka na a bɛ fɛn de aw k'a ka bila n bɛ yan n bɛ ka voilà a k'a cadeau ɲɔgɔnna bila ka na n k'a ye voilà Nana ko Nana quoi Nana Baba Djibo e kɛra Digo ye ɲɔ tɛ ne tun kɛra Dumuyalaka ye bi ko c'est signe de respect ma ban ma o mɛn n t'a ye a filɛ sisan ayi n fɛ k'a t'i ye yan a y'a ɲɛsin ne ma dɔrɔn nin na a tigi bɛna k'a bila ka na k'a k'a bila ka na n k'a ye ni ɲuman don a b'a bila commentaire de fɛ yan cadeau de don ninnu bɛɛ ni wari de ye quoi ni fɛn ni wari yɛrɛ de ye ka b'a fɔ o la a bɛna fɔ olu ye kɔfɛ ayi sisan n y'a faamu nin tɛ nin chef fɔlɔ ye voilà n ye nin ye o ne y'a faamu sisan n ye nin ye hali don dɔ la ni dɔ tun bɛ ka nin kɛ n t'a dɔn ko nin ko don quoi komi n kun b'a faamu hakili la ko piripara ninnu dɔ don voilà n ye nin hali ɲɛfɛ fɛn na a tɔgɔ de n ka ɲɛfɛ écran na kuma dɔw na ne bɛ ka live kɛ n bɛ nin ye quoi n y'a faamu sisan n tɛ kojugu ye an ka taa ayi n y'a yɔrɔ faamu sisan komi n'an kun ma don k'a lajɛ n tɛ se ka n ka video k'a kan ka taa ten dɛ ala k'an bɛ sɔrɔ